balmakɛ n balimamuso an minnu de ko k'aw mago jɔlen don a ka sokɔnɔminɛn bɛɛ lajɛlen la ka so pari a ka kɛ sotigi sago ye ADC Bazar Garantibugu fe kɛrɛfɛla la an minnu de mago bɛ vaxi tisi ka taa se borodenw ma ale ni fauteuils ani dagabana yiridenw fɛn min ye accélérateur ani cuisine ye légère ka taa se tapis dagabanaw ma ani aspirateur fɛn min ye sac de bijoux ye parfum kasa dumanw ani chaussures ka taa se bazin prêt à porter ma tableau à manger ani pot de fleurs kɛn balimamuso ko ta bannen ko fɛn min ye cuillère sanumanw ye kurule dasilen bɛ yen nɛgɛma fara verre ma kan tewuli verre ka taa fara café min verre kan darakadunyɔrɔ la assiette cɛɲu ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ ADC Bazar kɔnɔna na fɛn min ye lit ye ka taa se verre ma kana sɛni cɛɲumanw ma fɛn min ye tarimusi kumaba ni tarimusi fitini ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ nakɛ tarimusi a n'a complet ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ ka taa se bien wɛrɛbaw ma nin bɛɛ lajɛlen dalen bɛ ADC Bazar kɔnɔna na nɛgɛjuru téléphone 91 95 72 91 n'an b'o sɔrɔ k'a ka weleli kɛ 70 ani 8 40 26 ani 86 ani 6 o tɛmɛnen kɔ ka bɔ ko numéro sabanan 76 ani 6 30 65 70 ka segin a ka nazarakan na 91 95 72 95 78 40 26 87 76 30 65 70 n balimakɛ n balimamuso n'a ye ni nɛgɛjuru kube fɛn fɛn wele an na ni maa lasɔrɔ maa min bɛ taa ka minɛn d'a ma fɔ sigiyɔrɔ la walima ko kɔrɔma don ka na n'aw ye fo magasin na ADC Bazar jama jigi ok minute tan de b'aw bolo ana kasi dabila sa ana kasi dabila ka lamɛn ana kasi dabila ana lamɛn kasi dabila ka lamɛn kɛ ita lajɛ k'i teliya ka se sugu ye Paul kelen no ka bebe bɛ min fara ɲɔgɔn kan e kama n'i y'a ye idari lamɛn ana ni ŋana k'i ma degun ye nin bɛɛ bila ala lajarabi minan kɔnɔ i mɔgɔw donna kaso la yan nɔ ne tɛ minnu sɔrɔ o sɔni fana la ne b'a kɛ cogo di sisan i t'a kɛ cogo la nin bɛɛ bɛ ban ni ala sɔnna ma a tɔ man jan bilen o ana kasi dabila i ka lamɛn sa ana lamɛn i ye min fɔ Paul ka ko in na a ma bali la o n ko sigilen don n'a ye mais i bɛ taa n terikɛ fɛ yen nɔ Zayidu i b'a fɔ a ɲɛna ko n'u ka kana tile k'i bɛ taa tile 2 k'a fɛ yen i y'a mɛn ni sannama bɛ ka sira Zayidu yɛrɛ ka ko ɲɛ ko in ne bɛ taa ɲɛfɔ cogo di e ka taa dɔrɔn kala i k'a fɔ terikɛ ɲɛna ko ne de k'i ka na a b'a faamuya i y'a mɛn nin tɛ foyi ye o nin ye nkalon labɛnnen de ye ne bɛ bɔ yan nɔ a tɛ mɛn han denmisɛnninw y'a essayer k'u bɛ ne kɔrɔbɔ o y'a tɔnɔ sɔrɔ nkalon tɛ mɛn ka taa o nin bɛɛ bɛ ban sisan i y'a mɛn i dabila sa ana an faamuya n'i ma kasi dabila ne tɛ n'i ka dumuni dun dɛ Mideli a ka di n ye an ka segin so ko ye ɲɔgɔn fɛ an bɛ segin so kana siga o la yɛrɛ mais n bɛ min f'i ye taa san i k'i ka minɛnw ta i ka taa Zayidu fɛ yen i y'a faamu ne bɛ taa ka so to wa e ka taa ka so to daw tugu dɔrɔn i k'i ka minɛnw ta i ka taa Zayidu fɛ yen i y'a faamu ni n bɔra n b'i sɔrɔ yen nɔ i y'a mɛn Ana taa i ye n faamuya ni ala sɔnna ma taa n bɛ kuma Zayidu fɛ n bɛ kuma a fɛ n kuma cogo la ala kama ni furumuso sɛgɛnna ala nka ne bɛ nin bɛɛ bila i ka jarabi minan kɔnɔ ko in ka kɛ tiɲɛ ka dɔn ni ala sɔnna ma
asibina ne sura wallahi mume ni here zero ko ne ma fe na woni na bokan na to da tugu sa asi ijo en kurana ce di dugu kla bay ni bo wakati de yala la mo te fa dumuni do le bi sigi kuma jatem no kuna ka wuli goy ite sabali ka jison ro ki ko jila zedo sno ko be na rani afina nyiga ko nunu kala to ko fen bol nga na fa i muso de ne idun te sabali ne te ka sharabu na me ne te ka sharabu liga wallahi me ne ba min fa ne ka me ni yere di arma de nga sabali quoi en dugu kla bay ne kelmi ngala ko ma ne so sa fo jone nolu oh kuma don sa shukule ni sukule ma ro sukule no ka bo arma de te sabali yala ba dabla ko muso de mete yala ba de ni aje Salam alaikum sir. Walaikum salam. Ibu mau kata itu mau fu. Juta lah. Isi. Oke, kibaran mana? Kibaran jukumanti. Oh. Ni mau kau mereka malah boleh ya. Ikan apa fatih itu mau kau malah. Interge kapudu. Makle manga filima. Mau tidak ka filima. Tugu kalau film. Mau film mah. Ni kala ro tara ka bara man kala I mo ko futi arma de nga bara ko no na ka di sega ngole dugu mala ngolo be kan oh ni ne tege de ngonu ni nyoko che na te tulu no fa be ko no fe tege de budu ne bo fi zana fo indabla inna kum fo jona dra bana ni te e ka bara la o te bashi albi me aka to yine ki fe ndo na ga ansiri ka soro ma furi ke mi o ya fa yine ki fe continue on continue interke ka la ala be chugudi interke ka la ala kara jateminɛw y'a yira papier min yera su la su tɛ yanga yɛrɛ an ka jamana kɔnɔ den yɛrɛ tɛ donc maga ma se ka kɛ su la halisa san tun ma o don I ka taa an bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ su kan mun y'a to a fatura donc n'o ɲɛdɔnna sisan donc I terikɛ ka lahalaya u bɛ dɔn sababu la donc anw kɔni sera ka somɔgɔw lasɔrɔ somɔgɔw ko komi yɔrɔ ka jan donc peut-être dɔgɔkun kelen dɔgɔkun fila peut-être tile 7 ninnu an tɛ se ka wagati jɔnjɔn fɔ a la u sɔn ka se yan o la bon tant que n'u ma se yan maga tɛ se ka kɛ su la donc I terikɛ ka lahalaya o tɛ se ka dɔn parce que jamana sariya b'o de fɔ ne m'a sɛbɛn jamana sariya y'a sɛbɛn donc docteur tɛ se ka maga la ka sɔrɔ somɔgɔw ma se yan voilà. o tɛ baasi ye mais jamana ma sariya foyi ta yani hakɛ ka dɔn yani a ka dɔn ka fɔ ne terikɛ de y'a faga ka taa a ka denbaya la non o sariya tɛ a bɛ to an bolo yan de fo ka taa fɔ ko a kiiri bɛɛ ɲɛdɔnna ka ban a bɛ to fanga de ka bolo kan o tɛ se ka kɛ o tɛ se ka kɛ e de ye fanga ye e de bɛ jamana sariya sanfɛ a bɛɛ la ta ni ne terikɛ sen dalen tɛ ko in kan san ma sɔrɔ ne terikɛ bɔra yan baasi tɛ ne y'o f'i ye n ko I ɲɔgɔnna 20,000 wuli tɛmɛna yan u jinɛkan baden fɔ dɔw yɛrɛ ka 2 ni 3 ne ka bureau kɔnɔ yan n y'u minɛ ka PV dɔ direct fɔ kasobonba hali sini u bɛ yen a bɛɛ la ta famakɛnin nɛn ka di dɛ commissaire bi tɛ commissaire dɔgɔya fɛnɛ yan o bɛ fɛ k'i fɛnɛ datugu ka fara kara kan de ne datuguli cɛ tɛ yen e datuguli cɛ tɛ ne ye cɛ min maralen don I bolo e t'a dɔn yɛrɛ I ma surunya k'a dɔn yɛrɛ ne y'o f'i ye ne tɛ yan mɔgɔ fa dɔnni na I ba dɔnni na ne bɛ yan jamana ka baara de la I m'a ye donc e bɛ kuma tigɛ ne de la n'i bɛ ne ka bureau de kɔnɔna na
o sariya kelen de kama i bɛ ka kuma caman fɔ ni tɛ ka kuma i fɛ ni tɛ k'i datugu mais n'i y'a tɛmɛ n'i ye sariya kan sɔsɔ n'i kumana ka tɛmɛ o kan o de k'i ne dɔgɔya ne dun bɛ jamana ka baara la n'i ye ne dɔgɔya ne bɛ minɛ k'i datugu k'i fara i terikɛ kan a tɛ gɛlɛya yɛrɛ. N tɛ baasi ye ci wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso ba la min tɛ sɛsi bɔ ye zanafɔ ninnu bɛɛ dabila wuli ka taa n terikɛ yira n na n'a sɔrɔ n'a bɛ se ka ɲɔgɔn ye bari ci wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso ba la min tɛ sɛsi bɔ ye ne y'o f'i ye ne mago foyi tɛ zana i ka zana kan fɔ nin na yan ne bɛ jamana ka sariya de la ne tɛ yan zana la n bɛ se ka n terikɛ yan awɔ i bɛ se k'i terikɛ sariya la o bɛ bɛn mais miniti 10 de b'aw bolo miniti 10 wa n'i ye ne ka tabali gosi n b'i da k'i kan tigɛ san anw marabaliya ye e bolo ka mɛn yɛrɛ ka baara la wuli ka t'i sigi fan sanfɛ miniti 10 a b'i sɔrɔ yen. le filani na Zaidu bɛ ka to ka dari tuguden ɲɛ ne nana tɛgɛ leçon den n'a fɔ ale de ne furu. Zayidu tɛ kojugu dɔn n'i ye Zayidu tigɛ ta o b'a faamuya. Ayi tigɛ ta ko yɔrɔ n ko y'a dabila yɔrɔ fɔlɔ la i kun tɛna faga i t'a dabila ayi a dabila. Da yɛrɛ ma sɔgɔ. A kunna jara o. A bɛ sɔrɔ sanfɛ awɔ k'an bɛn awɔ merci. Zaidu. Hey. O kuma e ka gilan ɲama tunnen do i la. Kana gilan ɲama tunnen na wa? E dun b'i sigi k'i kɛ tan tɔ n'a fɔ mɔgɔw somɔgɔw tunnen do a la. Kalifa ka gɛlɛn ne e kɔrɔmuso ye kalifa ne la ne bɛ se ka n da cogo di ka sɔrɔ e ma na. Zaidu hali ni gafu bɛ yan ne bɛ nin kɛ sa i fana ko nin dabila sa. I b'a to ni gafu nana i b'a kɛ nka madama n'i bɛ ne ka kalifa kɔnɔ ka n ka jate i la ne bɛ datugu e ɲɛ i bɛna sɔrɔ dugu tilalen b'a dɔn k'i ka sufɛ bɔli dabila n'i ma se k'o dabila wajibi de e kɔni ta tɛ ne kɔni ne bɛ n sigi k'i kɔnɔ asi e bɛ fali kusama la denmisɛnniya bilasira kojugu bɛ mɔgɔ ka musokɔrɔba tiɲɛ. Zaidu a ka ɲi sa. A ka ɲi cogo di. ayi sa nin ko ninnu man di ne ye sa Zaidu walayi. n'a sɔrɔ da yɛlɛlen don wa siɲɛ wɛrɛ i bɛna sɔrɔ n ye da wɛrɛ bɔ kote in na walasa i ka fɛɛrɛ i ka donni ma. Da fila ne kelen. Problème wuli sa i ka t'i da. Wuli. Ayi wuli sa e bɔra k'e kɛ tan tɔ man di ne ye sa wuli. Yafa n ma sa. Awɔ. To i ka jateminɛ kɛ. Awɔ n y'a mɛn n bɛ jateminɛ kɛ. Ne yɛrɛ tɛna bɔ tuguni ɲɛna nin ye sufɛ bɔli bannen pewu e kama awɔ t'i da yan mɛn. n balimakɛ n balimamuso aw minnu de ko k'aw mago jɔlen don a ka sokɔnɔminɛn bɛɛ lajɛlen la ka so pari a ka kɛ sotigi sago ye ADC Bazar Garantibugu fe kɛrɛfɛla la aw minnu de mago bɛ vaxi tisi ka taa se borodenw ma ale ni fauteuils ani dagabana yiridenw fɛn min ye accélérateur ani cuisine ye légère ka taa se tapi dagabanaw ma ani aspirateur fɛn min ye sac de bijoux ye parfum kasa dumanw ani chaussures ka taa se bazin prêt-à-porter ma tableau à manger ani pot de fleurs fɛn balimamuso ko ta bannen ko fɛn min ye cuillère sanumanw ye kurulen dasilen bɛ yen nɛgɛma fara verre ma kan tewuli verre ka taa fara café min verre kan darakadunyɔrɔ la assiette cɛɲu ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ ADC Bazar kɔnɔna na fɛn min ye lit ye ka taa se verre ma kana sɛni cɛɲumanw ma fɛn min ye tarimusi kumaba ni tarimusi fitini ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ nakɛ tarimusi a n'a complet ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ ka taa se bɛn wɛrɛbaw ma nin bɛɛ lajɛlen dalen bɛ ADC Bazar kɔnɔna na. Nɛgɛjuru téléphone 91 95 72 91 n'an b'o sɔrɔ k'a ka weleli kɛ 70 ani 8 40 26 ani 86 o tɛmɛnen kɔ ka bɔ ko numéro sabanan 70 ani 6 30 65 70 ka segin a ka nazarakan na 91 95 72 95 78 40 26 87 76 30 65 70 n balimakɛ n balimamuso n'a ye nin nɛgɛjuru kube fɛn bɛɛ wele an na nin maa lasɔrɔ maa min bɛ taa ka minɛn d'a ma fɔ sigiyɔrɔ la walima ka kokɔrɔma don n'o ka na n'aw ye fo magasin na ADC Bazar jama jigi e kun bɛ den na a se ka nin yala ko in mɔgɔ yɛrɛ fari ma jo ten i tɛ to mɔgɔ kɔrɔ ka mɛn sɔn dɔrɔn taa terimuso fɛ yen sɔn dɔrɔn taa terimuso fɛ yen
Angle Zaidu. Karamɔgɔ kɔrɔ baasi la Baasi tɛ la bisimila ne banabaatɔ fari wallahi bi ka fisa yɛrɛ de tɔ tun tora bandi fila min ye docteur y'u bɔ n bolo la ko sisan kɔni ko n ka n jija furakisɛw tali fɛ kɔrɔ baasi la Baasi tɛ la i n'a ka zoro fini bɛ ɲɔgɔn na dɛ ayi o y'an ta la alhamdulillah kɔrɔ baasi tɛ alhamdulillah wallahi n ka kɛnɛ bi yɛrɛ fari kɔni dimi fitinin bɛ kunkolo la sa mais alhamdulillah a ka fisa yɛrɛ ayi non ayi ne kɔni b'a dɔn so alhamdulillah o banna yɛrɛ kunu dɔkitɛrikɛ ye bandi ni fɛnw b'u la walasa nɔgɔya kɛra quoi n kɔni ka jija furakisɛw tali fɛ Asid a bɔra sisan ne yɛrɛ hakili n'a bɛnna o a jiginna sisan ale ni bandi a tɛ sigi ne na Asid ma bɛn i b'a sɔrɔ a ye sira fara a tɛ sigi ale a tɛ sigi dɛ wa a da ni ma sera den daje kana sira foyi ye o sigi o tɛ musow ta la ye muso t'a la mais a si t'a la ne ma fɔ a ye kuma bɛɛ n ko mɔgɔ tɛ to den tanya la ka den masaya gindo dɔn n'a ye bange kɛ don o don a da bɛ sigi a bɛna faamu kɔfɛ kɔrɔ baasi la kɔni baasi tɛ i bɛ ka taa min ou bien tun bɛ ka na bɔ n na i ka fini don i ka fini b'i la dɛ a bɛ ma yɛrɛ bɔ yɛrɛ la alhamdulillah o diyara n ye kojugu baasi tɛ ko baasi don ne bɔra i fɛ yan e ko ne ma ko nafa tɛ boli la barika tɛ boli la ko ne ka bɔ n ka sɔntaw kɔ ne ka bɔ n ka fɛn kolonw kɔ nafa tɛ fɛn minnu na ko ne ka bɔ olu kɔ ka tugu e ka maa la ayiwa baasi tɛ ne fana kun y'a laɲini bi k'an sigi n'a ye bi n ko nafa min bɛ boli la barika min bɛ boli la ne tun b'a fɛ k'a dɔ yira i la bi n'a tɛ k'i ma basi alhamdulillah karamɔgɔ i ka kuma diyara n ye madama ne y'o ŋaniya siri k'o hakilina ta k'o farifoni sɔrɔ ka tila k'i labɛn ka n'o kama a bɛ wajibiya ne fɛnɛ kan n'i y'a yira ne la ko nafa bɛ boli la ne b'a yira i la k'a fɔ ko maaw bɛ yen maa min bɛ yen ni a jantolen don ninakili tan ni ka segin ko 100 ni 24 hadamaden fara jinɛ kan ni kelen y'a jɛ i b'a ye a fari b'a dimi ala min y'an da ka nin kan na n'a ko k'an bɛ segin ka taa ale ala ma ne fɛnɛ b'o nafa yira i la n k'o bɛ yen n ko se bɛ se kɔnɔ basi tɛ komi tɛ n'a tɛ k'i ma basi ne b'a fɛ i k'i kɔsi n'a tɛ k'i ma basi o tɛ basi fɛn min bolo k'a yira i la karamɔgɔ nin tɛ basi n'a danna kɔsini ma o tɛ foyi ye alhamdulillah Zaidu ne bɛ nin min na n tɛ fɛn den ne ye Zaidu Zaidu kabini ne mɔkɛ 7 tile olu bɛɛ bɛ baara kɛ ni nin fɛn ye kabi lawale kabi san ba yirika nin ka daminɛ ne fa o ta fa o fa olu bɛɛ y'u ta kɛ n na n m'olu si janfa Zaidu n'i ko ko ne ka bɔ n ka fɛnw kɔ ko ka tugu i ka ala kɔ ka tugu i ka maa kɔ basi tɛ Zaidu ne bɛ n dalakan d'i ma ni kabi n'a kɛra fɛn ye fo ka se bi ma adamaden si ma deli k'a kɔnɔ fɛn adamaden si bon
min b'a kɔnɔ ni e sera k'a fɔ ne ɲɛna ne bɛ n dalakan d'i ma ne bɛ bɔ n ka bolo ko ka tugu i ka ala n bɛ n dalakan d'i ma nin tɛ baasi ye kuma diyara n ye k'a yirila Allahu taala de bɛ ko k'ale ɲɛ bɛ dugumɛnɛfin na farafin sanfɛ su dibifin na ale de ɲɛ b'o la nin kɔnɔfɛn Allahu taala ɲɛ b'a la ka tɛmɛ ne kan ani tɛ baasi ye k'a yirila k'a fɔ tubibaga bɛ n'a fɔ fulakɛ min bɛ ka misi 100 gɛn misi kelen farala ka bɔ misiw cɛ la i b'a ye a bɛ 99 fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen ka tugu kelen kɔ k'o gɛn ka na fara 99 kan e ni ne ka ɲɔgɔn dɔn Allahu taala de jɔra i ka kan d'a kan bari n'a danna nin kɔnɔfɛn dɔnni ma n y'a ɲini Allahu fɛ Allahu min tɔgɔ Rasul Saburun ma min tɔgɔ ko Wahidul Kahar diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ni lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi Allahu taala ko foyi tɛ ciden ma ci lase kɔ dusukun kannaba o bɛ ale Allahu taala de bolo nin tɛ baasi ye i ka da la k'a fɔ k'i bɛna sira min ta nisɔndiya ni bonya min b'a la n bɛ fitinin f'i y'a kan bari ne b'a dɔn i ye kanda sɔrɔ ka ban ni tuma kanda sɔrɔ ala tun tɛ so i ni ne ka ɲɔgɔn ye yan kɛnɛ kan kuma tɛ k'a fɔ k'an bɛ se nin yɔrɔ bɛɛ ma a bɛ n'a fɔ dugutagala min b'a ka dugutaga ɲɔgɔnmɛ sanfɛ a ka ji n'a ka dumuni bɛɛ b'a la a bɛ ka taa yɔrɔ min a ma se yen a bɔra yɔrɔ min a tɛ se ka se yen ɲɔgɔmɛ in tilara a la ka boli minɔgɔ bɛ fɛ k'a dɛsɛ kɔngɔ bɛ fɛ k'a faga a y'i sɛnsɛn ka se yiri dɔ kɔrɔ suma bɛrɛ yɛrɛ tɛ yiri in kɔrɔ suma y'a kunkolo dɔrɔn lasɔrɔ a fiɲɛ sumalennin y'a ci a ko k'a bɛ sunɔgɔ a ma sunɔgɔ a balila ka wuli ka ɲɔgɔmɛ in jɔlen sɔrɔ a kunna a nisɔndiya kojugu b'a fɔ k'ale de ye ala ye ko ala y'ale ka jɔn ye i ka da la k'a fɔ ko tubibaga ka di Allahu taala ye ka se fo niveau de ma maa min ko ne tun bɛ jɛnɛya dabila n y'a to yen ala kama bonya b'a bolo karamɔgɔ n'i y'o dɔn fo lahara i tɛ jɛnɛya kɛ bilen maa min ko suyɛni se bɛ n ye k'a to yen ala kama o de la kuma bɛɛ n b'a fɔ n ka dugawu kɔnɔ n k'ala kana mɔgɔ si tubi kuma bɛɛ i sa kuma ma fanga b'e la bi ka diɲɛlatigɛ ko bɛɛ kɛ mɛ i ye nin minɛ ko nin y'i kanufɛn ye maa caman sara ka sɔrɔ u bɛ nin kunangoya sira kan an mɔkɛw n'an tulomasamaw tun bɛ nin baara in kɛ an yɛrɛ fana tɛ bɔ a kan n ye maa ye n ka taama kɔnɔna na ale de tun ye sɛ minɛ ka n'a bila boli kɛrɛfɛ k'i sɔn sɛ filɛ nin muru tɛ ne bolo ka kan tigɛ dɛ i jɔlen ɲɛna boli bɛ sɛ in jeli bɛ sama k'a ban ta ye nka a fatura ka sɔrɔ a ma kanda sɔrɔ bari a y'a jira k'a fɔ ale mɔkɛw n'a faw tun bɛ nin sira in de kan f'a ka sa ko hɔrɔnkɛ k'i biri hɔrɔnmusow ɲɛfɛ k'o ye maloya ye k'ale t'o kɛ ɔ mɛ e min bɛ nin fɛnɛ nin sira in kan o i mɔkɛw ye nin kɛ o Alahu taala bɛ ka kanda yir'e la o fɛn min bɛ nin kɔnɔ n b'a sɔrɔ don f'i ye n tɛ da a kɔnɔfɛn fɔlɔ dɔrɔn de ma dɛ mɛ a tilanna don min n b'o f'i ye Alahu taala ka se kɔnɔna na kuma min ɲɛ bɛ dusukun kɔnɔna na ka sɔrɔ da ma kuma a kɛra i mɔkɛ a tun bɛ faga don min a taara ka t'i kalifa don yiri dɔ de la adamaden 99 de fagala ka jeli kɛ yiri in kan o lili u y'o bolo laban de tigɛ min bɛ kɔrɔn fɛ k'o don nin kɔnɔ hakɛ to dɛ est ce que a bɔ ta ka ne wele o bolo laban kɔrɔnfɛ lili u y'o de tigɛ k'o don nin kɔnɔ sitanɛ min bɛ fɛn in kɔ sitanɛw y'a bila a mɛnna o sɔnnikɛ fɛn de sitanɛ min b'o kɔ i mɔkɛw y'o de bato ka na se fɔ bi ma ne t'a fɔ fɛn in ye tiɲɛ ne t'a fɔ nkalon don nka ne kɔni b'a dɔn Alahu taala de bɛ se i yɛrɛ bɛ se i k'a lajɛ bari a fɔra ka gɛlɛya aw ye ko mɔgɔ si ka nin ɲɛ da a kɔnɔ fɛn kan mɛ min b'a kɔnɔ ne de filɛ k'o f'i ye nin i bɛ se k'a dayɛlɛ i k'a lajɛ ne ko ten ni daliba masa ka hinɛ n'a ka nɔgɔya ye san ba yiri ka fɛn min nin kɔnɔ bi a dayɛlɛ i k'a lajɛ kana siran ne yɛrɛ bɛ se ka fara i kan k'a dayɛlɛ hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallahu kana siran
i bɛ se k'a ta i k'a lajɛ. I m'a ye sɔnkojugu de y'a kɛ tan tɔ. I b'a jateminɛ e ye baara kɛ maa o maa ye a tigi bɛɛ a bɛɛ bɛ kɔlɔlɔ la. Bari jinɛ minnu b'a baaraw kɛ u tɛ baara kɛ ten, u tɛ baara kɛ fu. Ni min na ne fɛ k'e ka tɔgɔ ɲini ka d'o ma, ni min na ne fɛ k'e ka muso karaba ka d'a ma, ni min na ne fɛ k'o ka nafolo d'a ma, san o san o jinɛw fana b'o ta hadamadenw farikolo de la. Mun de la kunnafɛtɔw cayalen don bi, sitanɛtɔw cayalen don bi, a bɛɛ ye nin de. An mɔkɛw n'an kulomasamaw de y'an don kunbalan na ka taa. Bari olu tun hakili la k'a fɔ ko ɲɛnamaya dann'olu ka don de ma. I ka layidu i bɛ se k'a bɔ a sira fɛ sisan. I bɛ seereya k'a fɔ ko ma foyi tɛ yen fo n'a kɛra Alahu Taala ye. Alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam o y'a ka ciden wa a ka jɔn don. O la n b'a f'i ɲɛna i bɛ segin a kan. Ashhadu alla ilaha illallah wa shahadan anna Muhammad abduhu wa rasuluhu. Kuma sani abada Barça yani fɛn ka di anw ma kuma caman fɔra ni fɛn ye ne kuma sigi abada ka fɔ ko ne tun bɛ sɔrɔ a la. Barça a fɔra anw ɲɛna ko nin ka dɔgɔ anw ɲɛkɔrɔ mɛ diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ nin kɔnɔ, diɲɛ fɛn bɛɛ an bɛ sɔnni kɛ n'a o kan ne kan. Mais ne kuma sigi n'a abada k'a ko de kan. Nka komi i yɛrɛ ko ten hɔrɔn n'i sen y'i don i bɔ, n'i bolo y'i don i bɔ, nka n'i da y'i don i tɛ bɔ dɛ Zayidu. N balimakɛ n balimamuso an minnu de ko k'aw mago jɔlen don a ka sokɔnɔminɛn bɛɛ lajɛlen la ka so pari a ka kɛ sotigi sago ye ADC Bazar Garantibugu fe kɛrɛfɛla la. An minnu de mago bɛ vaxi, tisi ka taa se borodenw ma ale ni fauteuils ani dagabana yiridenw, fɛn min ye accessoires ani cuisine ye légère ka taa se tapi dagabanaw ma ani aspirateur fɛn min ye sac de bijoux ye, parfum kasa dumanw ani chaussures ka taa se bazin prêt à porter ma, tableau à manger ani pot de fleurs. Fɛn balimamuso ko ta bannen ko fɛn min ye cuillère sanumanw ye kurulen dasilen bɛ yen, nɛgɛma fara verre ma kan, tewuli verre ka taa fara café min verre kan, darakadunyɔrɔ la assiette cɛɲu ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ ADC Bazar kɔnɔna na. Fɛn min ye lit ye ka taa se verre ma, kana sɛni cɛ ɲumanw ma, fɛn min ye tarimusi kumaba ni tarimusi fitini ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ yen, nakɛ tarimusi a n'a complet ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ yen ka taa se bɛn waribaw ma, nin bɛɛ lajɛlen dalen bɛ ADC Bazar kɔnɔna na. Nɛgɛjuru téléphone 91 95 72 91 n'an b'o sɔrɔ k'a ka weleli kɛ 78 48 26 ani 86. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ko numéro sabanan 76 30 65 70 ka segin a ka nanzarakan na 91 95 72 95 78 40 26 87 76 30 65 70. n balimakɛ n balimamuso n'a ye nin nɛgɛjuru kube fɛn bɛɛ wele an na nin maa lasɔrɔ maa min bɛ taa ka minɛn d'a ma fɔ sigiyɔrɔ la walima ka kokɔrɔma don n'o ka na n'aw ye fo magasin na ADC Bazar jama jigi. Salut la famille, c'est toujours vos acteurs Kara Design et Zaidou 15 Koulibaly. A ka série musoya jogo o kuma don. Alhamdulillah an bɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen fo a kɛyɔrɔ a n'aw kɛ wagati la. Hali bi aw ka filimu dumɛn de don, a b'aw sigi ka filimu mun kɔnɔ tagata ale ni sibiri ni nanzarakan na n'a bɛ fɔ ko mardi ale ni samedi. Alhamdulillah an ma juguya ka bɔ ka kunnafoni d'aw ma k'a yira la k'a fɔ ko baara ma jɔ, baara n'a kɛcogo don. An bɛ k'an sɛnsɛn ka se kaloba in de ma n'o ye sunkalo ye, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sunkalo ko man nɔgɔ. Alhamdulillah filimu tɛna jɔ nka an bɛna kɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen. Alhamdulillah tarata o tarata a ka jabaraninw kan a ka telefɔniw kɔnɔ ka taa se baara yɔrɔ a n'a kɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma a bɛna filimi min sɔrɔ ka bɔ Kara Design ani Zaidou 15 Koulibaly fɛ yen. Alhamdulillah o kibaruya de tunu wa aw kana ɲinɛ koyi aw ka publicité n'o y'a ka baara yɔrɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔ a n'a ka feerekɛyɔrɔ k'a bɛ fɛ k'u lakodɔn k'u lakodɔn jɛma k'u ye aw bɛ baara min na ko baara lankolon tɛ ko mɔgɔ lankolon de bɛ yen k'aw ka baara yɔrɔ lakodɔn a bɛ se ka weleli kɛ nin numéro kofɔlen ninnu na nin kibaruya de tunu ka bɔ ka yɛlɛma welewele da. O bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an b'a fɔ kanubaga ye toujours ko an bɛ
fɛn fɛn kɛ nin na u k'a minɛ ni ladilikan ye i y'a fɔ cogoya min na tɛmɛnen na an man kɛ n'u ye an hakili ma bon ni mɔgɔ si tɛ an ka nin bɛɛ ladilikan ye mɔgɔw k'an faamuya an bɛ yafa deli bɛɛ fɛ an bolo b'an kɔ bɛɛ ye alhamdulillah an b'a fɔ ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh